kalo tan ni kelen fitinɛ wulilen ka da Hamas ka binkanniw kan kabini octobre kalo tɛmɛnen tile 7 waati la Bani Israila ye laseliw kɛ k'u ye u ka mɔgɔ welekulen 6 su ta Gaza kɔnɔna la minnu cɛla 5 jatew tun ka fagali kofɔlen b'u ye kaban. Bani Israila ni Hamas fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka jalakiliw bila ɲɔgɔn kan bɛnkan baliyaw la maramafɛnw sɛmɛli koɲɛw kan Hamas ka dugukolo kan yɔrɔ minnu minɛlen bɛ Bani Israila fɛ ka fitinɛ gɛlɛn sigi a kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka mɔgɔ bayirika caman bɔnɛ u ni na ne ka u bila balo ni furakɛliw sɔrɔliko gɛlɛya bilenw kɔnɔna la. Tarata don na Bani Israila ka gosili senfɛ kalanso dɔ kan Gaza kɔgɔduyan fanfɛla la kɛlɛɲɛbolilaw dagalen bɛ yɔrɔ minnu na kɛra sababu ye ka Palestine jamanaden 7 faga denmisɛnnin 2 bɛ minnu jatew la Gaza fasojama ka lafasali kɛ kulu ka laseliw la. Bani Israila sɔrɔdasiw ye u yɛrɛ lajɛya ni a laseliw ye k'a yira k'a fɔ awa k'olu ye dansagokɛlaw minnu tun dogolen bɛ a yɔrɔ kɔnɔna la de gosi. Anthony Blinken l'Amérique kɔkanko kotigi bɛ Tamala Al-Elmein Egypte jamana kan ani président Abdel Fattah al-Sisi ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya yɔrɔ minnu na ne a bɔra yen nɔ a yirala k'a fɔ k'a bɛ u kunda Doha kan Qatar jamana faba kɔnɔ. Président Biden ye jalakili bila Hamas kan tɛnɛndon na seginninkow la ne a dayirali ye k'a fɔ ko bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ halisa. Hamas ma sɔn l'Amérique jamanakuntigi ka laselikan ninnu ma ne a bilali ye minɛn kɔnɔ min bɛ Bani Israila bolo labila ka tɛmɛ ni fitinɛ gɛlɛn ye. A bɛnkan gafe bolodali in bɛna latigɛ waati 2 danatigɛlenw kɔnɔna la. A fɔlɔ o bɛna kɛ maramafɛnw sɛmɛli ye dɔgɔkun 6 ɲɔgɔnna kɔnɔna la min senfɛ a ɲininen don Bani Israila ka sɔrɔdasiw fɛ ka segin u kɔ ka bɔ Gaza kɔnɔna la ani mɔgɔ minnu fɛnɛ minɛna kabini fitinɛ in daminɛ la k'u wele k'u olu fɛnɛ ka labilaliw kan. A waati 2nan o bɛna kɛ Bani Israila sɔrɔdasiw ka minɛncɛ ye pewu ka bɛɛ labɔ Gaza kɔnɔna la ne ka dansigi kɛ fitinɛ la.